ko 8 mars ye donye fantan ko nyine be ko lu ko kosebe info matin au fo c'est tout amusulakaw ko anko be bla kosebe yayi info matin kumaraw kan kosebe info matin ko fe duma warabe info matin ko fe esor kumara mi ye anga ministri Ibrahim Ikasa Maiga info matin kumaro kan ale ko jamana jote ta muso ko ni jamana be jo fo muso ni yoro kaya la muso daka do ala nyo do kuma fo mo isaka jamana la takanye fe ni ma muso sendo ala ni ko ki boke ko ne ndara mna foto ko mna isola imatagamare ale kumaro kan ko sebe ko ni aya mere fondation ke ka jamana jo ka jamana kurajo ko fo muso daka do ala muso ni yoro kaya yoro la esor kumaro ka mi indépendant ale kumara wakati temeni ataki munkera mondoro no e anga finitigila ka mogo bisabai no lu e saya soro senfe mi anga parti politique ademai ani URD ni Morema ani Sinid Faso iri wato no e muntaka terka parti oluko kuboy uka dusuman kasaira ataki na ka klaka ira tuguni kuka jugoroma dondoni me anga finitigila kawe no anga armée malienne ene panan kumaroka adasira fene anga frontier jamana nyemogo frontier fanga awo frontier fanga nyemogo ani bambachi munu nge marfata donc no ye semana no nawi furgu bolu ni nyogonche wakati na ko foku joro irawla ka yoro kele irawla lo placer muye o furgu be anga frontier fanga nyemogo no luche donc républicain fene kumara ale kumara bambachi ya wali nuruka kosa ina bambachi ya wali do fene kera ni anga finitigila ka flatoro la tanga ka no e gawo region ale kumaroka o fene temelen kofe tubabu munu nga finitigila ka ba anfiyano lolu be ka andeme lolu be ka nga finitigila ka jugoroma do no ku deme o fene flani tora ataki do la mobti kosaina yayi we républicain akmai ale kumaroka donc minye ekoedo eko mteke mase eko ma parce que ni ameni fo mais 11h30 wakati amedo ako kono ka nyefo yayi aywa astan ibora sesan ka anga gafu konana kuma u bakuruba ya di alabe bagoma ni ya jetemne kwa kuma famba be boli bi don kene nka don mi nale blala senka amusola kawi tasibla be ya don ka foko tasibla kanga ke kanyeshe musoma muso joro akanga la valoriser muso ka hake akanga duma ne muso ka hake re diru ma nyama re ko chawra chamatana lafia parce que ne la fiara ne furumso la fialente ima lafiao ne la fiara ne balmamuso la fialente ima lafia ne la fiara ne demuso la fialente ima lafia ne la fiara ne ere ba la fialente ima lafia o koro che I ta tugo ki yeshin korona ni ma ini muso dedu tan fana wa jamana fana bo tugo ala o ba yira ka foko muso tatugo de te chewula de mne tatugo de te ni onte tatugo te bonu yo famia anga hake alanga projet de loi mbe no be VBG kan no ya famia ka fo ko kele inta on kele nga kele yi ko lu yire fena ka kele do akobe sera soro sente la chebe bi bolo do akoro ko loi ka sekateme fana jakte bu bolo do akoro mais che do kono ni olu na no bolo do koro oye on kelende ka sansoro on ni sansoro mankan chao chamambo fo ire bora femina i bora femina ne bolo kan la kusa i bolo ni jinatike fem bela jeli fana jate me yoron do fene fo ni muso lafiara du ere kono iba ye chebe lafia de me lafia ali du kono mo be lafia oui tan ni muso lafiara doron muso ba ka lafia aba ta ka ke san ka ira bela mais ni muso deguna a kerefe mo be degu
o de la ni ye muso mun ye ku benani furuke hakilimaw ye ale b'a muso ɲɔgɔnw da oui tiɲɛ ale b'a muso ɲɔgɔnw da tiɲɛ I mana kɛ fɛn o fɛn na ko I sera k'i débrouiller yɛrɛ ka hɛrɛ sɔrɔ oui tiɲɛ dɛ ni benani furukɛ jugu ye a kan ka mɔgɔ min ɲɛ I ye a t'o ɲɛ I ye oui ka bara kɛlen fu de mais ni benani furukɛ ɲuman ye a b'i ka ale de bɛ I sankɔrɔta oui tiɲɛ parce que ale de b'i dɛmɛ I bɛ k'i ka baara kɛ ale de bɛ to ka conseil d'i ma chérie il faut faire comme ça chérie il faut faire comme ça o de dɔrɔn bɛ hakili sigi e b'i ka baara kɛ hakili sigi kɔnɔna na parce que ɲɛ bɛ cɛ la I kɛrɛfɛ I ka baara ka di cɛ min a bɛ k'i dɛmɛ a bɛ ka siraw dayɛlɛ I ye tɛmɛ yan fɛ ka n'i sen da yan nin yɔrɔ in to yen kuma ka ninnu fɛ tan ninnu I ka partenaire olu kan k'olu gérer cogo min na cɛ hakilima ale b'o bɛɛ ɲɛ yira a muso la o tiɲɛ o b'a yira k'a fɔ ni musow ka fɛn o fɛn wulila hakɛ ɲini ko wulila k'a sera an ka bulonba la n'o ye députéw ka bulonba ye cɛ minnu bɛ yen ni mɔgɔ kan ka k'o défend cɛ ninnu kan k'a défend k'a fɔ ko ni ko muso dɔrɔn I ko I ba I m'a ye ko jamana tɛ jɔ muso kɔ muso place bɛ yen diɲɛ yɔrɔ bɛɛ la munna jamana tɛ jɔ muso kɔ ni fɛn fɛn kɛra ni muso da ma don a la k'o ye tɔ ka jɛ ye o ye tɔ ka jɛ ye y'a ye hali an ka fɔlɔfɔlɔ cɛkɔrɔba ninnu u tun bɛ kuma lasigi kɛ musow tɛ wele mais ni musow ka kuma sera u b'u lasigi kuma bɛ sara u la kuma bɛ sara u la sara kuma bɛ yen awɔ a bɛ sara la ɲɛ o ɲɛ ma a bɛ sara la ten Fatu o tɛ tiɲɛ ye hali n'i y'a sɔrɔ an ma kɛ maakɔrɔba ye ten mais an kɔni b'a dɔn kɔni bari an ye furu kɛ o y'o ye dɛ an ye furu kɛ o de la thème min taara ne b'a fɔ n ko thème ni a diyara ne ye kojugu o ye tiɲɛ parce que Mali kura in a tɛ se ka jɔ a tɛ jɔ n'an musolakaw ma sɔn a tɛ jɔ dɛ a tɛ jɔ n'aw ma sɔn o ye tiɲɛ fɛnw de ka sɔn fo cɛ minnu tɛ fɛ musow ka taa ɲɛ u k'a faamu k'a fɔ u ka hɛrɛ de b'o la o ye tan ye u ka hɛrɛ de b'o la an faden t'u ye o fɛnɛ faden tan ye an sera ka ɲɔgɔn faden ye o mɔgɔ min ye e fa ye walima I furukɛ don walima I balimakɛ don e n'o kɔni an sirilen de don ɲɔgɔn na voilà c'est comme fini ni miseli gari ni miseli aw tɛ taa ɲɔgɔn kɔ o ye tiɲɛ n'an tɛ taa ɲɔgɔn kɔ an tɛ ɲɔgɔn bolo minɛ Bakari Togola la ɲuman na an tɛ ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila o kɔni an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen bila mais ka taa cɛ dɔw ta kɛ muso yɛrɛ ka ɲɛtaga sira o sira e bɛ t'i kalankala muso n'o cɛ a ma nɔgɔn dɛ n'i ye kalankala I muso n'a ka hɛrɛ sɔrɔ da cɛ dɔ fana b'a kalankala I denmuso ou bien I balimamuso dɔ fana n'a ka hɛrɛ sɔrɔ da cɛ n'o taar'o f'i ye mais c'est ça ko n'i ye min turu dugu la sini I b'o de récolter n'i ye min don dugu la sini I b'o de récolter fo cɛw k'a faamu wa a bɛɛ fana tɛ cɛw fana nɔ ye dɛ cɛw kɔni nɔba b'a la mais f'an musolakaw fana k'an jɔ an jɔyɔrɔ de la f'an k'an jɔ an jɔyɔrɔ de la an kana fɛn bɛɛ ɲini facilité kɔnɔna la muso dɔw bɛ yen olu yɛrɛ tɛ don gɛlɛman da fɛ olu fana ko k'olu ka hɛrɛ de kana don du la o fana ma fɔ aw bɛ ɲɔgɔn dafa de a bɛ fɔ ko cɛ nasɔngɔ ko la ni cɛ ye nasɔngɔ bɔ ne bɛ baara la n'a ka nasɔngɔ tɛ se ka min sɔrɔ I kan ka yɛrɛ de k'a dafa walasa denbaya bɛ se ka duman dun u fana tɛ se k'a bɛɛ kɛ o bɛɛ b'a dɔn an bɛ ɲɔgɔn dafa de sɔrɔ tɛ min bɔ ko cɛ ka to ka duman kɛ daga la ka di aw ma na aw banana ko ka to ka aw furakɛ ni lɔnse so bɛ sara ko k'o sara ka école-kow gérer a ma nɔgɔn ne bɛ ka dɔ kɛ ka ban dɔrɔn a bil'i kunna ko ne ni kɔrɔkɛ an bɛ ɲɔgɔn dafa awɔ Mangala o de fɔ ko c'est la complémentarité voilà c'est ça nous sommes complémentaires an bɛ ɲɔgɔn dafa nous sommes complémentaires mais dans un couple là où chacun se dit bon nous ne sommes pas complémentaires est-ce que aw tɛ ɲɔgɔn bila tani fana muso yɛrɛ ka nasɔngɔ dafa an ye min ma an baw la k'a ye u la a bɛ barika de don musow den na I bɛ den o den wolo furuso kɔnɔ a bɛ barika de don a la sinon an y'a ye u la o yɔrɔ yɛrɛ la an bɛ a fɔ ko musow kan ka daga jateminɛ kosɛbɛ o ye tiɲɛ daga Biba comme e ye kɔɲɔmuso furulen kura ni ye j'espère que yakili bɛ daga la n burankɛ ka daga la kosɛbɛ tani fana o kɔni o bila daga in ka ni tilankɛ la dɛ hali n'a ma d'i ma duman tobi k'a d'a ma duman tobi k'a d'a ma parce que olu kɔnɔbara in de ka gɛlɛn o ma ni fɛn bɛɛ lajɛlen e fana k'i hakili t'o la e yɛrɛ fana b'a dɔn i denmuso ye duman ka d'a ye duman ka di mɔgɔ min ye kɔni e yɛrɛ tɛ fa yɛrɛ
kana nulu bɛɛ fɔ yan sa e tɛ fa yɛrɛ ko nin b'a ɲini n balimamusow fɛ an fɛnɛ ka hakili to an balimakɛw la o t'an b'a ɲini balimakɛw fɛ k'u hakili to u balimamusow la o t'an b'a ɲini balimamusow fɛ an fɛnɛ ka hakili to an balimakɛw la tan fana musow fɛnɛ ka sabali dɔ bɛ cɛw la dɔ belebele bɛ musow yɛrɛ la o b'an na dɛ o fɛnɛ ka fɔ dɛ an ka don ye an dɔw bɛ yaala an dɔw bɛ yaala i ko tigiɲɛ an ka musow u fɛnɛ tɛ ye so u tɛ taa baara yɛrɛ la dɛ mais masa min ye ala ye k'u occupé u cɛ ka dumuni ni o la ka d'o ma balimakɛw kan dɛ k'o taara baarayɔrɔ la ni cɛ bɔra ka ban n'a ye samara don a senna ka saki in gulon a kɛrɛ la ayi bamakɔ bɛ t'a kun fa kun ale ni cɛ bɛ don ɲɔgɔn fɛ n da mɔgɔ yɔrɔ fɛnɛ la wulada fɛ e bɛ taa moto bɛ o wagati k'e b'o di cɛ ma o sɛgɛnlen bɔlen baarayɔrɔ la n'o ye k'e kan sa k'e wulukolon gosi k'a bagara ma ko violence faite aux femmes VBG mais u ka bugɔli bɔ a la ayi u ka bugɔli bɔ a la nka tiɲɛ nka tiɲɛ yɛrɛ la an balimamuso dɔw fɛnɛ b'a exagérer k'a fɔ n bɛ bɔ n'u bɔra u bɛ yaala i ko n tigiɲɛ muso dɔw bɛ fitiri yɛrɛ tɛ olu sɔrɔ so fiyewu o de ka jugu n'a bɛɛ ye an musolakaw yɛrɛ kuma an dɔw tulo man ɲi dɛ kuma tɛ don an tulo fɛ fiyewu a tɛ don dɛ o tɛ na kɛ falimuso ye a tɛ don ala ka bɛɛ kisi o ma ne t'o ŋaniya ni n balimakɛw ye fiyewu ala k'an tulo kɛ tulo kunnandiw ye ne ma fɛn min faamu mun bɛ ne tɔɔrɔ yɛrɛ o ye muso ka uniforme ko de e bɛna kɔ kɛ ni uniforme san ka di ne ma Getzner wari tɛ ne bolo e bɛ dimi cɛ mago bɛ fɛn o fɛn na i t'a kɛ tuguni ko parce que a ma uniforme san ka di ma a se t'a ye e bɛ dimi o de man di ne b'a kuma fɔ tuma bɛɛ bon sisan uniforme ko bon sisan ko e y'a kɛ jagoya fo ne fana k'a kɛ bon sisan ne ko pour que sisan sa o Bamakɔ ta kɛra juru de ye a kɛra légeni ye sa o a kɛra fansi ye sa o a kɛra Getzner ye sa o ne ko an tɛ hakili sɔrɔ ten sa ne ko an tɛ nin fɛn ninnu dabila dɛ auditrice dɔ m'a fɔ sɔgɔmada in na ko hali 8 mars ko la ko kɛlɛ kɛra ne ko an tɛ nin ko ninnu dabila de sa an tɛ bɔ futilité kɔnɔ sa an sera sabali ye dɛ futilité ne bɛ ninnu wele de ko futilité mais n'an ye uniforme ko bɔ a la ne mini min sɛbɛn ne ye n'o bɛ n bolo kɔrɔ n t'o ko k'o jɛ k'o passe k'o don ŋana ka taa i ka kungo la mais ne y'a bila i kunna ko ne cousine karisa a fɔra ko uniforme kɛra ne b'a dɔn o bɛ n'a san o ye ne faden ye ne tɛ se ka t'o kɔɲɔyɔrɔ la parce que uniforme tɛ ne bolo ni kɔkɛ m'a di ale bɛ taa kokɛbali kɛ ka taga uniforme ye san jabaru ko n bɛ maloya ka taa n ma fini kala an k'an ka kɔɲɔw kɛ sa an ka denw kɔɲɔ kɛ an ka uniforme ko in to yen sa an ka uniforme ko in to yen ni min se b'i ye hali ni jɛlaba de se b'i ye an ka uniforme ko in to yen wa u bɛ tila k'u jɔ tuguni ko an m'a mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ an cousine damaw de y'an ka uniforme kɛ a ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ dɛ a ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ bi a ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ sini ni aw taara aw bila uniforme aw dama a ko n ka to tɔgɔ aw bɛ dɔ ye min bɛ ɲɛbɔ aw fɛ wa n'a datigɛ da la ni m'a kɛ a y'a datigɛ ɲɔgɔn na musow de a y'a kɛ ala yɛrɛ de kama walayi a y'a kɛ ala yɛrɛ de kama delile don dɛ ne de kɔni bolo fila bɛ n kɔ aw ye ala yɛrɛ kama aw ka hakili sɔrɔ aw ka hakili sɔrɔ uniforme na mariage la aw k'a dabila aw k'a dabila an b'aw deli ne bolo fila de bɛ n kɔ aw ye a ye uniforme ko in dɛ a y'a dabila ni min bɛ min bolo o k'o don a kana Fana Jakite o k'o don a kana a ka taa n'a ye uniforme ko in yɛrɛ daga sigi sisan n'a ye uniforme ko in daga sigi de un fɔlɔ kɛlɛ bɛ wuli du kɔnɔ kɛlɛ bɛ wuli du kɔnɔ balima kɛlɛ bɛ wuli sigiɲɔgɔn kɛlɛ bɛ wuli ko karisa ma san e b'a dɔn wagati min na e ta bɛ kɛ n'a a se b'a ye wa n'a wari b'a bolo wa an ka sabali an musolakaw bi kɔni an tɔgɔ la don ye mais uniforme ko in n karisa ye 20 di n kungo la n fɛnɛ ka 20 di hali dengu yɔrɔ la uniforme dɔrɔn de don mais wari ko in yɛrɛ ka jugu ni uniforme ye an bɛ uniforme de ta fɔ parce que o bɛ ye mais wari ko in na karisa ye 1000 di fo n ka 1000 di ni 1000 tɛ karisa bolo dun n'i taara ni mun se b'i ye fɔlɔfɔlɔ yɛrɛ kungo tun bɛ kɛ Fana Jakite k'an ka ɲɔgɔn dɛmɛ de o de tun ye socialisme ye ko musow ka ɲɔgɔn dɛmɛ denwuli nana ten ni fɛn tɛ bolo ni banni kɛra ne bɛ taa ni malo di karisalakaw ma parce que ala ye fatuli k'u fɛ yen nɔ a k'a daga sigi ŋɛ ni mɔgɔw bɛ na i y'a ye denwuli fɛnɛ bɛ ten tɔ n bɛ taa fini di karisa ma a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'o kɛra kɛlɛ ni wɔyɔ ye ani pariko a bɛɛ de b'a la n'a fɔra ko furu dɔw bɛ sa uniforme ko la est-ce que e bɛ da la ne bɛ da la ne ye témoignage dɔw mɛn n tɛ se k'a lakale ne dabali de bɛ ban quoi ka furu sa
ko parce que n cɛ ma uniforme san ka di ne ma tɔw y'a san n teriw y'a san ni ne kɔni kɛra cɛ ye ni ne kɔni kɛra cɛ ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ dɛ ni ne kɛra cɛ ni ne muso nana jɔ ne ma ko mariage bɛ ko uniforme ha i bɛ ka mɔgɔ multiplier par 0 i b'o dɔn k'a multiplier par 0 ne bɛ dɔgɔkun kelen kɛ n bɛ multiplier par 0 parce que i nana jɔ ma ko n ka uniforme san ka d'i ma ni ne kɛra cɛ ye il faut que muso ka bɔ futilité kɔnɔ sa ni dɔrɔn de la quoi cɛw bɛ fɛn caman fɔ an ma dɛ cɛw bɛ fɛn caman fɔ an ma kɛ ne ma fɔ ko a bɛɛ ye tiɲɛ ye jɔ b'a bɛɛ la dɛ n'a dɔw bɛ n'a fɔra e muso tɔ i b'a fɔ k'i ka dugu sen ka don tellement i yɛrɛ bɛ maloya e muso a t'a kɛ ala kama sa an ka sabali a y'a kɛ ala kama delili don dɛ ne kɔni ta bilama ye delili yɛrɛ de delili de don 8 mars n'a se t'i ye c'est pas une obligation ka fɔ jago fɔ i k'a du i kana tiɲɛ dɔ kɔni i bɛna nege la minɛ mais ni fɛn min se tɛ mɔgɔ ye dɛ ka n'o nege yɛrɛ de minɛ sa ka n'o nege minɛ mais min fana ɲini an ka ministère so fɛ tuguni n'o ko tiɲɛ don fini paille nin b'a to journée bɛ to a bɛ kɛ souvenir ye mɔgɔw bolo ko nin san ni 8 mars de bɔra nin san ni 8 mars fini de bɔra n'u bɛ fɛ k'a kɛ souvenir de ka to muso bolo n'u y'a don don min na u k'a fɔ ko nin y'an ka journée fɛn ye u ka solution de ɲini ka fini prix jigin 1000 tɛ bɛɛ bolo dɛ mɔgɔ min bɛ ka dɔrɔmɛ 20 ɲini ka dumuni kɛ ne ko ka taa 1000 don fini na o ye fini san wari ye a dɔgɔmani ya kalali la fɛnɛ o ye 1000 ye ministère ko yɔrɔ lajɛ dɛ solution ka ɲini fini ka jigin hali bi fini ka jigin wa n y'a ye fɛnɛ batex ye dɔɔnin de kɛ a caman bɔra kɔfɛ ka na yanni o commerçant olu fɛnɛ ka to ta kɔfɛ ka na o pourquoi olu fɛnɛ tɛ u ka usine kelen mɛ Mali la k'o valoriser ça fana jakte mun da bɛna don yɔrɔ in yɛrɛ de la mun t'o valoriser yanni ka to wari di kɔfɛ k'o transport bɔ k'o ladon Mali la o tɛ se ka di Comatex ma k'o lawuli o tɛ se ka di Batex ma k'o imprimer fo an bɛ Ala de minɛ k'o ta ka t'o imprimer kɔfɛ k'o doni ka na don ka sɔngɔlajigin kɛ ka tila k'a cari Batex ma caman dilan an yɛrɛ taara ɲini ko a banna o ka kɔfɛ ta in nalen ni Batex bɛɛ prix kɛra kelen ye imagine an tɛ valeur don an yɛrɛ bolo fɛnw na sa hali n'a sɔrɔ ko Batex ko tɛ gouvernement ta hali ni privé de don mais c'est consommé malien an k'o dɔw jateminɛ sa n'an y'an bolow di ɲɔgɔn ma kɛ cɛw fana bɛ se k'a kɛ ka musow dɛmɛ aw commerçants y'aw bolow fara ɲɔgɔn kan nin don in na aw ka musow dɛmɛ aw ka fini nin dilan k'a prix jigin an ye k'a yira an na k'an ka d'aw ye k'a yira an na ko aw bɛ fɛ an ka taa ɲɛ ni 8 mars kɛra 500 ye bɛɛ b'a dɔn hali an m'a kalan an denw ye mais ka taa kɛ 1000 dɛ 1002 dɔw yɛrɛ bɛ taga san 1000 ka taa fili cikanfin 1500 cikanfin 8 mars cikanfin kabini wolola maa ye Mali la bon ni ɲinan tɛ Wadijɛ Funɛ kuma in bɛ sara e de la dɛ an tɛ fɛ 8 mars wɛrɛ n'o y'i sɔrɔ ministère in na ye ko fini dɔ bɔra kɔfɛ ka don Mali da fɛ ni min t'a ta dilan Mali kɔnɔ yan nɔ a ka ɲi a tɛ don yan douaniers fana tulo b'an na a kana passer a tɛ taa dilan kɔfɛ dɛ a bɛ dilan Mali kɔnɔ yan de a bɛ dilan Mali kɔnɔ ni fɛn o fɛn taara dilan kɔfɛ a y'o ta minɛ ye 8 mars ka ban k'o ta bloquer to frontière la n'o kɛra n'o ma sanbaga sɔrɔ o b'a dilan Mali kɔnɔ yan an ka usine datugu no bi an kan ka maloya n'o ye ni Comatex bɛ wulila bi ka baara kɛ an ka lajɛ quoi fɛn dɔw bɛ yen nɔ an k'an jogow falen dɔɔni an ka valeur don an yɛrɛ taw la sa an musolakaw fana an tɛ an valeur don an bolo kɔnɔfɛ la dɛ fo an ɲɛjuru de ka jan o ye tiɲɛ yɛrɛ o ka jan tan ye o bɛ fɛn wɛrɛ de fɛ komi Brésil avion min fara kɔfɛ o de ka di an musolakaw ye o fana man ɲi sa ayiwa Asan kumakan laban jumɛn b'i bolo teliya la an ka flash sera ne b'a fɔ ko musolakaw bɛɛ ni seli y'a ye ko musoya tɛ taa hakili kɔ musoya tɛ taa sabali kɔ musoya tɛ taa muɲu kɔ wa jamana yɛrɛ tɛ jɔ ni muso tɛ Ala k'an kɛ jamana jɔmusow ye kuma minnu bɛ bɔ an da Ala k'a kɛ kuma ɲumanw ye ani dujɔmuso kumaw n y'o bɛɛ de fɔ Ala k'an kɛ dujɔmusow ye Ala k'i kɛ dujɔmuso ye k'an kɛ jamana jɔmusow ye k'an kunkɔrɔta yen dɛ k'an kɛ sabalibaga ye o ka sabali dɛ tan fana o ka sabali muso ka sabali yɛrɛ de wallahi dɔ bɛ cɛw la mais an fana k'a lajɛ hali bi an bɛ ɲɔgɔn dafa de
D'accord, nous allons dire à nos auditeurs et nos auditrices que c'est presque l'heure de notre flash, mais avant nous allons observer une pause pour les